بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ne ko kira la sababu yake nalu tumake ay tinin fo mbo dalu de jibila dam na lanno o te ko nondi angara mo o ko ale ka kene mala belen atonga kale nyana bele parce que muna dari tante butu men di la lama tambe tala butu ka di munema wole dunya di tambe bra di dunya ma tambe bra di dunya ma donc adama de num bebra nyina lu yere ko me ka soro ala te kuma la gbansa ko la fola se ko qur'ana e fendi fi min dara kanyani ala la kuma te gbansa ndi ko i dan e doro ka ala la kuma la miri doro ibaye ka foko ala be ka min foko de wuli bali bo ama fene ala ko kulu de moludi minu nyina na yere ko bo ele bina fo se ko wulu le ko me ka soro wulu ko te da ile re le ko yewu ile re le ko ye parce que ile re nyina nbi yere ko ele be ka programme nta karo karo ko mois boto nkankanike abe mois juma relati hein mois d'avril non ambe mois d'avril la sise elebe kila programme ntata donc ka mois lu jatemina en mois d'avril la elebe ka jatelumna donc bité le 3 ya hein le 3 4 mois 2022 ka be avril karoma elebe ka jatemina donc ko sini beninke donc semaine prochaine beninke mais il est nyina nbire ko ka fo ye sini mema kon law en tant que sini ni se dodi boy sila mais il est to kala maw ele kon be kata doro ibe kati kun fe doro obuta mafuyene ebe na santane balo ebe na 100 mele balo ebe na 100 mois ne balo mafuyen donc mais mime ka boy sila ni ele makoto la ele wa to programme ma yo le souvila donc ibe to lo doro sa be na kika binu mara sane aye sushite ibi mena uli ko da fuye ko nsani lo me ko hagrite na saya maulu kalodo tarima famunde donc ça de saya na la côté belle là l'autre na ko laysa la hasinun ma'lum wala waqtu ma'lum donc j'ai cité ka fo ni kam momo ko ni ko kono dimi ala seke o saya bana lodi do yo kono bradi mo kene lawo ko bien bana ba mom na kate kene ala de ici le dana la bien bana bra do na o kene raw tarima famude donc bana ti ko ni min kim na ko fu ba sa o bana ti bana mana gelenya mana kim na kadala ya bi boabulo donc et puis abra do na o bra kene ya al na majorité bra sa mais abra do na o bra kene ya donc azi fanante ko ni sera azi ne roibe sa
walma ni fenti ku ibe sa tuma dola abe jangoroto mo min sini jangoroto kuna abota ka jangoroto reto yi ha no te we ka ko dai de ile mina ni kana jangoroto ko rosi ko na sara donc a kelen kana to adunata borati abile reta ka jangoroto to yi ha abe denta dendo be na hote kasira do be na obe kasidro ba ko se do be na obe wuluma obeta do be na obe to tama na obesa tarima famude do ere ya moya dam na tola obesa ni ko sambi saba o chaman sara ni ko sambi na no chaman ni ko sange mo chaman sara sadike wati te min de ni do sayala nala konilla bena ka prema wati mi abita et puis amo fana fu yene wati tala lerin ne donc aussi c'est il est là objectif le kandoro il a programme un kan hein bon men chinte ni fefente à peu près c'est celle-là hein oh ko seli ici mais télé geli ni selite bon anye bike sungaro télé flaté bien hein OK télé moi ni c'est no kera ni selite bon télé moi ni c'est au bas c'est télé moi ni c'est mbrate ansi là est-ce ibro calculer wa mo kan kandine jatemina télé moi ni c'est mbrate ici là ori ko kashade ni si la ni tere nya ko rogbero na fora ko ka télé kilim pesa boala o bala uté dans cela la d'intergue ha ka vo ku ici wala ko kala nya ko do na ko ka télé kilim pesa bo ici la ko go la l'état kan o bala o fona le si bana o kele kedia tarima famunde o mais il est qu'il a programme un tat le mois ni ko karo kele karo fla 100 o bébé boy là ici là mais il a calculé to kan donc wa hum fi gaflatin muridun do ibe fulila donc inyina ni biyere ko wal ma ibe fulila flimin datuni amara la madia kanke réfléchi badi ala mawkela ore la nala kumara ba foko li ulil albab kon kambe hakili kishe tiluma o kro e ngambe mémoire tiluma mémoire men kuno ngan wollema mémoire te men ngante woluma parce que adama den dol fana mémoire te wolla tarima famunde dol la mémoire ka do dolure mémoire le te wolla few to bu mana mémoire di bansarana ni même ça dire que mémoire nani ne kana hakili ko le jirana parce que faut été ala ka men na tala ni be sona itama fo hakili dromper sinon ala katlali fenfenke donc be jura itama tarima famunde harja min ne bolo ne joni itama ne nya karsa talero ha ko karsa ala bara karsa radia de mom li dagbelen kono ni kala luye kabakodo tarima famunde mais il était mom li dagbelen kono wele mom li men kono di doye mutoto bolo o wujate mina fanaw tarima famunde do re ne soto bolo do ere o ere tenne so komiri la ere o ere mankeneli tarima famunde donc si c'est adama den sora fenfena be jora itama mais hakili be so na hakili le nye bali ba ko moma ni ko ba fo kalu ma nyai ba fo kalu wala nyaman ko ma nyai c'est à dire ale miri la le bolo wole sababadi doka ere mako do la boanye fatokele sini lo fe dala moli ye jini yele la lo fe da koni o jini yele koni ba tere ko to di de ba dodo wati le do bo wati di tari mo famunde ale krisi ka molu ma fene ha no ko men hakili do mande ko muna ko ay hakili do mande ko yani doji do le ko ay be ba fara nyoga ka jikele ni ka yele kele ni ko maba bo alaji ale bolo wole solution di e bi ale fana lana ta wole la ale lana hakili wolla sadi doji la do la me o da ale yana paga ile re o sad ay be ama ay be jikele na ay be yele kele ni wala ay be don lo fe kono kele ndi ay be bo kele ndi ale bolo wole solution di bo ya hakili la baraye bo 600 tobu non ni ne jetem na la kana ni mémoire mémoire bana c'est 1 giga 2 giga 3 giga 4 giga 32 giga 62 giga obeharo bo adama den fananteni moluye 1 giga molire giga rete wolukuno giga rete wolla yo molle yena c'est à dire que ayeme yena ite so kela killing iba fo yen fana ko yake ay ti sakela tarima famni iba ke fana ka dai mai batinye parce que zigar le tifiu bo dol fana en ziga le woldi kadam na en ziga kana 2 ziga ni 4 ziga woluma bo wolu fana c'est pas la peine tarima famni wolu fana ni ko ka ke tumado ay di sakela mais ni ma fo akay tina sakela hal nay ka ya ketale mai tina sakela sadi wo molu fana yi tarima famude wode la ala te mo shike jamatidi zigar do e namo kalfaila
tarima famude ni jama ni be min fle o bela zigar fara ni nyonka abo do ta o beta ro ko dima pour que yese ka jama ni mara parce que fuye un gigati o mara tarima foni yalo un gigati o kan ka dayani o tena sela ke la ali ba ke fana ka do ma wata la tinyanale i kan ko maradi donc il est la ziga ka boyo calculer tarima famude do me ni ba lo ala la dake mais ni ma lo ala attaquer outme kan ko minadi adama den do lié sadi wolu yere tay lo ala yere hali kuma kana iba lo ala yinyale la ibi nya lo ro dro ba lo dro ya fe menke et puis abake tarima famude dolu fana ye ni ma iba de begbesi ko menke o teke donc sadi adama den ye nyon kante martaba tarima famude donc to abuka jigar ko ta monifi hakili ko jatelema donc iba moment ye dro a hakili sabatini afoko la mémoire kany donc nala fe ka hini la dro ado mod to mon ka wol dima donc ida e ko ila sete siala quoi voilà mais maintenant zigar mambo nala ka wol fura nyonga ka dima donc nala ma fura ika amano de tarima famundi ya rabbi ka bensema da ma ala mawkala ha abe visibilité la o ila kuma o sababa abe visibilité la parce que il est à l'autre la bengo nyani na i trento le kai virisi brasileire ma donc virisi do baba selima dro ça dibra que problème ne dodi al virisi ko mi flabe qur'ana kono ya virisi mi flabe qur'ana kono virisi mana fo mina faira o ko ban kono tarima famunde mol la virisi ani to abul la virisi o kon ni femina kabla mais ala la virisi be mina fo janama femenda buila wo jahanama di afoni virisi mollema ko kella barrana ala qulubihim ye ma kanu yaksibun c'est-à-dire que tampon bra la woluka virisi ibrahimina ala rete sombuto olu tubi o molier c'est-à-dire que tubi ala re o datuna le wolunye ka fo ile bra condamné là et canada wa mama kade wasal ka ba konontena ya falile mabutu mais mune o sela dama dema depuis beto julmu fitini ni kele ba fa ni konte foidi ke bi shelifana kele blali o te foidi bi suba mente ilo nyo toy tarima famunde ni wori ni ntate meni ma ilo nyeni kele ni ndo mun te foi tinyama tarima famunde karsa nyemen fona ni tunyate ma ilo nyo to kele ni nyo lala tarima depuis be julumun keke te don ebe to de la koro abena ke virisi bo abake virisi di kora la be tampon la kan ala rete so mutu ile tubi donc ye dunyoro butu me jana ma deni di quoi tarima famunde o molu fona ye ala di ban fanan ka sadintaro abe fo wolu ma chogodi abe faveur ke wolu nye edi to nyuma ya la edwa nyuma ya doke oldi to dunya kono ya ala di arjine daluma tarima famune komi asharatu mubashiruna ya rabbi kando mo nyuma lu horoma ala ma okela kan ke wolu do ya ala ma okela ala kira horoma la salli ala rasul u kasata ko santi sule soro anaralla kila soro sallallahu alaihi wasallam akokira ma akokira min manye ako nyafe kaki to fe nyodi argine kono kira ko mbrame londo kira ko sabalu ma ko yesha nyabe ko idi argine kono de na to yesise moluka o kasata kumboto yi chado ko yo ko na rakira soro ko kira ko ne fana fe kaki shio kira ko o kasata braba idana wala yado o kasata le ka fonye wolon bi mara nansi ka fo ngwala arjine dem la kana mara ukasata yukoro ukasata kamin fo ala bra so uma tarima fam don na yar gine de nyini na dunya kono otuma ayu ukasata la jar gine kono deni ne kira si nyodo arjine kono ya rabbi kan soro la ala mawkala bijila salli ala rasul nam laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun ala ko laqad haqqa alqawlu ala ko tinya kuma lakad hakkal qawlu ala ko tinya kuma wode sabatira ala aksharihim kafirun nun silaka kafirun nun shamanka tarima famde fahum la yu'minuna itana nana limeni ala sarima famde sari tunya kuma o raban sabatila kan ka foko nun te dogora di jana madingo numa foi bara jana madinga barako afora nya ko yeselita sebela imaso afora nya ko sungoro le bonin kay fura buni ngoro suna imaso tarima famde usabu ko koro fo yango buni ngoro sun anga buni ngoro sun kan sinin to ya kan kuma jinin to ka dobona ka wifa jila ka bakinya ko mun ka bo
amosul le do nyakumu ni bedi american sun kawa dara firankana kawa ki dama so ki nyakumu tew ile da ko bisun bande ka sura fanne sinodi tarima famunde ne da shiga no dol mayan tarima famunde jawara ka ko ni yana na la compagnie dama lu yaw mais téléphone no foka arada le bla wol ko tarima famunde karada bla ko ibado wo la yeye donc wala ko afora nyina ko yesu ay maso suna afora nyina ko yeseli ay ko pagay ay ka sheli obeke bolo fe ko di donc la kada hakal qawlu tinya kuma sabatira wuluka ka fo na ay bana ka ke donc ay laba nine tarima famunde donc o tila monunu donc la yu'minuna aytana na limen yala wolta ko ni bani pew rabbi ala kan kisoma nam inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqan wa hum bo ala ka kuma le kafirul lima ala ko inna ja'alna fi a'naqihim ala ko ne ala le ka kolonga mais c'est-à-dire ki ibolo do akono ki ibolo la bonto quoi c'est-à-dire ibolo tise na lai kama buto ka woso iri worona ki ibolo do akono tari ma famunde wo kolongba wala ko ne ala le ko bla kafirin nuna ila azkan ila al azkanun kana bla ha ay bombon koro zakanu ne bomboyi tari ma famunde donc si c'est ala ko di fahum mukmahuna sari ay kan janin torate nu oye quoi ay te sa kelate alu ton jan ne dron 24 heures sur 24 heures parce que muna donc askanu marabla ayla kanabla ay bumbum koro tarima famunde wo kolongba oye ala ka jankata fenne di abina minum bla sini ala sosoballa tarima famunde ale yo wo joloko men fana ala bulo donc ni abena obla kafirullah donc ka ay samanaye ka wajahna makono ya rabbi kan kishi ala lamina lima ala mawkala nam waja'alna min bayni aydihim shaddan wa min khalfihim shaddan fa'awkaynahum fahum la yabsirun ala ko ne ala le ka sadi datunin ke menna kabo ay sadi ay nyefe wa min kalfihim saddan kabaka datunin ke ko fela fana no koro ya iti kanda ya nyefe itayi ko fe tarima famunde iti kanda ya nato ye nyefe kanda ya tibo ko fe ka isoro nin kafirin nunu tarima famunde fa agsaynahum fahum la yubshiruna donc nunu ye kafirun minundi donc sadi nunu tina kanda ya yena la yubshiruna tina kanda la ya rabbi kan kisama ala mawkela nam sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun ala ko wasawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun ala ko kirama kan yerese e kamen nali imal lali abeka kan aitina nalali men yala sawa'un alayhim anzartahum ikalali imalali la yu'minuna aitina limen yala sadi ay lalini na ilali bali asawawun alaihim be kuma famu donc kaben sima dama ala mawkala nam innama tunzirun man ittaba'a dhikra wa ghashiya rahmana bil ghayb ala ko kira masa komi minu teson ani minu minato wolubara fuyinyana donc si c'est ala ko si c'est innama tunziru muhammad iye kumala mole fe walma mole ile muhammad la kana minala manittaba azikra momen tugura ala kofoko tarima famude momen tugura ala kofoko donc wode bile muhammadu kala lil kaname wode bile muhammad la kofoli kame tarima famude wakasiya rahmana bil ghaibi momin fanan sirana ala nye halidula tarima famude la ilaha illallah kun yere be munumunu na yoro mi ma wole fileni
ko in bɛɛ munumunu na yɔrɔ min ma o filɛ nin bon ala ma ko kan minnu na kuranna kɔnɔ n'a fɔra dɔrɔn ala yɛrɛ bɛ nisɔndiya o kan ne ti wa kasiya rahmana bil ghaibi donc mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ hali dogo la sabu kɛnɛ kan ala ɲɛ siran ɲɛ ko tɛ o ala mako bɛ min na min ta ni ala bolo ni ala y'o nɔtila wole ka siran ale ala ɲɛ ka sɔrɔ mɔ tɛ yen wole ka bon ala bolo ka tɛmɛ a bɛɛ kan wole kosɔn a fɔra ko bato ye fila de ka ala bato ani ka ala la bato ka ala bato wole seli ani su ni ja ni hiji ni wolu ala bato le ani kuranna karam men yete men be ala bato mais ala la bato ye mundi ala la bato ye mundi ikile ni ala kelen moti iferani tonyoli ma ibise ka ke me ka amafene ko ala nyabena ki toto ikile ni wolmuso kelen ki toto ikile ni wolke kelen ki toto ikile ni mo nafolo kelen ibata tite bo kala ma yere ni brata atalo yere mo sifana talo me ki miri ka fo ko ala nyabena otuma ko fen toyi wole ka bo ala bolo ni fembe tarima famunde kebra saka ala terrain to ile na lele ka kolube ki adem ta kalama musul ta kalama ni ko kibe terrain ni be seji ka bli tola ibise ka be bli tola mo site bo kalama me ki miri ko ala nyabila ka terrain di fartani numa tarima famunde ki miri mola julu yila ni ma sara ya tike foidi me ki miri ka fo ni ma sara londo be ki miri ala makati conséquence te de ni ma di adim la kasola ko te de yere go nyala mentisi ile kala foidi atisi bla la kasola atisi tora sila selima me ki miri ala ma ko dondo ibina ta kawadi ala ma ko fe ina segatima tarima famundi sadi ni ne ka bon ala bolo katimi fembe ka tarima famundi donc aya belebele minnu bi kuranna bonye wa aya do le fleni donc ko inna ma tunzira man ittaba azikra mu'min tugura ala kufoko mu'min tugura ala kufoko na fora ko ina kuranna karandia dina kuranna karandia yoro ina men ko ne ala ko ku yake ube ya to ota ni nara la mendia oh men ni manadum même photo nyedo tangana dota ota ni kala me ni ma mendo ikalo o kone abani donc on meni ka nimbela men yala kuma kelen besate no min ka ile tamina bo o fonante kuna dia dide o te kuna dia dide c'est fo mo yire contempo note haliba mo sabalasi ka ala kan fo ala ko ndimo kelen tandi noro do ma wudi kuma kan kelen pe meila o da jodo bla o kama walma o te baranyuma do kara o do ke o koso إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آيات زادتهم إيمانا على كوكو المؤمنين تمسري إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آيات زادتهم إيمانا نيكا يدرون وتكلي لا درون شيكا إلى مؤمن ياما kurana kan damna ka ban idusukuma yere ima kando yaro alala menki lasla ima kando yaro menki lokodo kela ala koko ila muminiya defo yala mais niye mumini di mo kama fo fale ala kan no fora ko kando di sora rocho mendi do fora ila limeniya ka ya rabbi kana limeniya jidi ala ma okela mai kurana fo yoro mai wurdil kela ye wurdilla tari mon famunde ole kan ole ka yero menote libenia bra fambe labo libenia bra mon labo le te ko sebe sino dolu retre sunte ko kuma la me ngon lanala kurana kamen bra foni donc atuma chamano o rabo wol kono lodi tari mon famunde dolu yere forosen ne kay la don suno men lanala alu yero menote energie bala ila te pour que ka sungaro yere ke telebi oro di sunya kele tari mon famunde onga dolu yante alna kala telebi oro je webe wanai tellement que la libenia yero menote alhamdulillah ka bensema da ma ala mawkela donc ala ko muhammadu donc si c'est kuma kan na fa nyala molle minu tugura ala ko foko wa kasya rahmana bil ghaibi menu sirana ne ala nya hali dola ay kelempe ay la bongo no me ay sirana ne ala nya tarima famunde
فبشره بمغفرة وأجر كريم. aha ko fabashiruhum mba muhammadu yewulla sewa menu esrana ne alanye dona odi cho iko lo menu na odi menu na bara odi fabashiruhum wulla sewa de bi maghfiratin ni ne alala jafamadi ka foko ne ala jafando ima wa ajran he kerima epi ko sara bilibili bala lu nyefana ka bilibili bala ka wa ajran kerima hal natundana wa ajran ma obi wasake ka foko sara baynya o wasara me alama do mane ko wa ajran kerima ko sara bilibili bala nye ya rabbi ka ansoro ala mawkala anta la isran bi donc afamba kene kan ko le di menatura duro ko ma tisekela ima ya fora ko saraka bo min kabsa katimi saraka beka ku ye saraka bo ibolo bera la iboro kinin kanaye itiso kala ni te sirana alanya itiso kala ni hakili ta alalaw ni ka kamera ko ni saraka bo la ko kran ko o bara hika do de anda fola sa ko bara itala me o bara hika do de saraka bo la ni kamera abana di mai labona ho ka kamera lo robo na kilo mi jate men dirima ko yira malo fle ber fle tulu fana fleni alhamdulillah abra saraka bode ngoge ma fode baraita la be baraika do de tari ma famunde dante saraka mina ala bolo wole ka takadi ke ma yoli ka di nsuma yoli ke ma bo akala ma musuma bo akala ma ilere makafo badi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sadi ni nafa yere sunkaro la walma ni bunye sunkaro la dabo kira ko minu kama odolu fleni sadi dante momenu na suna ala bolo wolle fleni menu yey badi maluma fenena isignolu ma fenena krefe ka ye sunkaro na karsala moyen ko to nyama kam malo boro kelenta kam million kelen la ka wake me lol la ka ko fara tul boro ka walma ko fara fengere ka walma malo boro kelen dama wolle sey ile nyima fo isoro ka la ka me ko ta ka wo di karsama yoli tari ma famunde walma ki ibolo kuru million kelen ka moro ka do karsa ta yere de menayi sunkaro na ala la yere bu kala setan c'est-à-dire que ade ala te dan soro mina ka jona woleni mais ni kan saraka bonya bi saraka di ile mi yere ma ite nya mina le ko tu note ni ki solo blere ya foka ka inte mais imako ala yakedi donc woli permettre la ka mina parce yere bu ka long nala ma fare ka arrête di ma foni kumara ni ma fo alhamdulillah vraiment ana fama ke abran nadia awra lo bro fula dama awra wa ke ani tulubidon fula abara le ni sansa ani kela belenye ala masa ni mo campagne kan fo atedima abalo ima ku ile te fo ile te saraka soro tari ma famunde walma ni le min ko camera te lo ile ro ile téléphone te lo iro ile ta soro walma na dira ile manyina na loni le ma ko amandi le nya camera lo ro walma téléphone lo ro sangare te mo ila dala ro ni ngoni kiranda saraka bonyaye fona la fara lan kansa bo ala ko kasira ale ala nye dole la kasira ale ala nye o koro ye komin kela ye sira ale ala nye ibaka o kela iba sira ala nye kokoro ido tono soro ala fe me ma sira ala nye kokoro hal na soro na nyuma ya do me baraji tola tarima famunde fe ma fenenke ala kumana salila minuka ala yasalla minu mankutu allazina fi salatihim kasiun ala ko men yesrana ala nya ay la seli kono donc ala wolle la seli garantie ni ala bolo an yere hakilita ala la seli kono yere jango ka sela na seli kono kana woke mo me hakili ke la ko biya ba ke sella o mo do mande ikana sera ala nya yere me yakili yesi yakili yere ala ko folo yesella mais ka sura ala ko kale mako molle la sella ala molle la seli garantie la minu sirana ala nya ila seli kono minu sirana ala nya dama kuma funye sayyidina ali ala kira sallallahu alaihi wasallam dondula kan examen ke sabalukun an yere te foro de sabal ako sabal ma jone de arakan fula seli ka adam na hanka ban hakili ma bwala ko bringan fula fulani ni ka arakan foloman seli hanki ban wala hanki wuli kilo i hakili ala ko ma bwala ko i bringan kelenta ni donc a fula beke ka ban i hakili ma bwala ko i baba sela i bringan fula beta sabaka do na ko kale disi aka adamna
a fɔ a bolo Allahu akbar a ka hakili focaliser Ala kan a ban arkan fɔlɔ la arkan filanan daminɛ a bolo kɔrɔ a hakili sera birinkan fila mɛ nin baba n ko to couleur jumɛn ta la terima faamu de a hakili bɔra Ala kɔ hakili lala birinkan fila kan ko birinkan fila mɛ n kan ka mun ta birinkan fila mɛ mun ka ɲi ka salamu bila yɔrɔ min a ko kira ne ma se terima faamu de parce que u y'a fɔ t'o la koyi k'a fɔ i bɛ dɔ wɛrɛ fɔ i b'o fɔ ne le ye n'o tɛ Ala kira kɔni t'o ye o n'i k'o ɲɛ ko k'a daminɛ kaba i hakili Ala kɔ Jibirila da fɔ an ye ko a hakili tora Ala kɔ kelen nɔ kelen hakili ma to Ala kɔ o la terima faamu de faamuyali ko ɲuman k'o d'a ma Ala ma o kɛ la donc an filɛ tile min na bi selila ka ca mais mɔgɔ min na seli min na la o man ca dɛ i ni mɔgɔ 100 ye bi wallahi billahi talahi a ye seli la su ni tile mais arkan kelen pe sa ta i bolo mɛ min na ni kira ko le fɔ sahaba ɲɛ ko atarifuna al muflis sahabalu ko nam ya rasulallah kira ko muflisu ye mun de ay ko man la dirhama lahu ko wari tɛ mɔgɔ min bolo k'a fɔra ale ma ko tɛgɛlankolon kira ko alima ko tɛ tɛgɛlankolon di kira ko tɛgɛlankolon de ye mɔgɔ di mɔgɔ min nari lo Ala ɲakɔrɔ sini ala seli san 30 san 40 a b'o bɛɛ seli kɛ mais seli o bɛɛ ma fɛnɛ ni arkan kelen ma sɔrɔ yɔrɔ mɛ minani a bɔra seli ko rɔ zero la kira ko k'a fɔra ale ma ko tɛgɛlankolon tarima faamu de a b'a fɔ olu dɔ ɲɛ k'i la sɛbɛn filɛ nin seli t'a rɔ ko Ibra fili ko ne ta tɛmɛ nin ko ne la dossier ko ne ka la o la fatɔ seli de la ka b'a daminɛ f'a kun ko ne la dossier arkan kelen bɛ sa t'a rɔ mɛ minani ko n ta tɛmɛ nin k'a y'o di mɔgɔ wɛrɛ ma ko malaka la Ibra fili malaka yi da fɔ fili dun yɔrɔ le fili tɛ yan an ta Ala la se ɲakɔrɔ i da i funfun kana i la lo Ala ɲakɔrɔ a fɔ ko Ala ko a nana sɛbɛn le di ko ne t'a l'o di ko n si le fewu n tɔ le fana sɛbɛnni fewu mais ko a sɛbɛnni ko arkan kelen pe te ko ne do tɛrɛ silama le di diɲɛ kɔnɔ ko ne le tɛra an na misiri conseil di c'est-à-dire m'a faamu de misiri o ko tun tɛ kɛla kɔnɔ n'a ma kili seli fana ɲɛ misiri la lansara ɲɛ misiri la suba ɲɛ misiri la safo kuma t'o ma farida foyi tun tɛ fɔla n kɔ n ka san 40 de kɛ yɔrɔ n ka seli minnu kɛ n na denmisɛnya waati wolo ko tɛ fiyewu mais n ka san 40 kɛ an na misiri ɲɛmɔgɔya la a foyi ma fɔ n kɔ ni k'a ye nara yɔrɔ ko arkan kelen t'a rɔ a fɔ a ye ma fili a y'a fɔ wala kalu ɲɛ ko y'a fɔ kɛ yan ko fili tɛ ne Ala bara yan a ka san 2 ka o bɛɛ kɛ seli la ko arkan kelen t'a rɔ mɛ minani ko bal kanu yusalluna bi ajsamihim la bi qulubihim ay farikolo le tɛrɛ seli la mais i dusukun tun tɛ seli la ay farikolo lɔ ni misiri kɔnɔ mais ay dusukun tɛ karamɔgɔkɛ o tɛ wulibali ye ba seli la yɛrɛ ɲininkala waati min marari kan jeli seli o tɛ seli kɔni banni ye seli la a kunbiri minɛ la waati min a m'a lɔn n'a kunbiri y'a bolo a wuru kɔnɔ a yɛrɛ m'a lɔn n'a wuru kɔnɔ rɔ a ta yakara na billahi a m'a lɔn n'a ta yakara ni la a b'a ɲin'a yɛrɛ kɔ ale yɛrɛ wulila le b'u tun a m'a lɔn naaninan n'o de walima filanan n'o de a t'o kalama parce que mun na i hakili tɛ na bi i la kolu la i la marchandise ni la affaire ni la business lu i kan ka kolu la timiya ma olu tɛ na miiriya la bi fo ni k'a fɔ k'Allahu akbar i ba seli daminɛ kɔrɔ i la programme bɛɛ di na yɔrɔ tele fila ni gɛlɛman ko a fɔ karisa na wari dɔ t'o la ese baba se n tɛ se o ma sini ye ese n yɛrɛ tɛ se karisa ma sa o de dɛmɛ don ɲɛsin ma c'est à dire i ye ko ko miiri la a bɛɛ na to i hakili la le n'i ka seli daminɛ nin bɛɛ se tɛ nana baara mais ka sɔrɔ kira ko mɔmɔ seli la ten ko seli tɛ wolo ɲɛ yarabi ka an bɛ an se ma Ala ma o kɛla ka jiliw ma f'an ye Ala ma o kɛla bisimilahi sɔli ala rasulu bi mana an bɛ ayatu Ala ji an bɛ da yan naam inna nahnu nuhyi al-mawta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum ahsaynahu fi imamin Ala ko inna nahnu Ala ko ne Ala nuhyi al-mawta ne Ala de bɛ su la ɲɛnɛmaya tarima faamu de mais ni ka arabukan fɔ n y'a ta tuma dɔ la i da ye a bɔra kɛ jamu de a di kɛ jamu de donc il est là ko tuma ko Ala siyama ne wa parce que Ala ko le ko inna nahnu ko anu Ala lu tarima faamu de a ma fɔ ana a ko le nahnu anu Ala lu donc mais nin bɛɛ bɛn arabukan na fana nin bɛɛ bɛn arabukan na donc hal abul ba awle ko mimu ta'zim tarima faamu de mimu ta'zim ni se k'a fɔ balato kelen pe machin donc vous allez vous asseoir ici tarima faamu de nansara kana voilà o ye bonya fɔli malgré a kelen de mais n ko a ma n ko vous tarima faamu de donc o ta yira la k'a fɔ ko a sɛman bali
donc ala yɛrɛ la kuma nin fana laɲini b'o di donc a yɛrɛ bonya ala kuma rɔle ko a ko inna nahnu tarima famu de anu alalu mais laɲini mɛ nin ne ala i kuma famu nuhyil mauta ko ne ala de bi su la ɲɛnɛmaya tarima famu de wa naktubu ma an bi ban ka sɛbɛli kɛ fena ka damu yani su ye sa a ka min kɛ wa asarahum asanin ko a ka min fana kɛ tarima famu de wa kulla shay'in wo fɛn fɛn filɛ nin a ka min kɛ yana asa asanin ko mɛn wara sɔrɔ kaburu kɔnɔ ahsaynahu ne ala b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fi imamin tarima famu de kitabu kɔnɔ mubinin min bangenen don tarima famu de yani imamu min filɛ nin o tɛ seliyɔrɔ imamu ni dɛ imamu ni yɛna yani hona el Qur'an tarima famu de donc o la dolu ko nɔ imamu min ni ko nin ye sɛbɛn le di min bɛ ala yɛrɛ bolo c'est à dire ila ɲuman ni ila juman a bɛɛ bi fara ɲɔgɔn kan sɛbɛn min kɔnɔ k'o de ko don tarima famu de donc wala ko sa donc wa kulla shay'in wa fɛn fɛn filɛ nin ila ɲuman ni ila juman bɛɛ donc ko a bɛɛ le bi fara ɲɔgɔn kan tarima famu de k'a bila sɛbɛn fɛn kɔnɔ an karamɔgɔ i ka dɔn k'a fɔ min garantini ɲamin tɛ don a la yɔrɔ min na donc mais kuma in laɲini dɔ b'a kɔnɔ parce que dolu bolo ko ni adamaden sara c'est comme ila baara bɛɛ bi lɔ i comme ala kɛra yɛrɛ y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam donc ko sare ne mɔnifin sara ila baara bɛɛ bi lɔ fo baara saba sarakatu jaliya aw waladu sɔlu yadu lahu aw ilmun yuntafau bihi donc ni sara ila ko bɛɛ bi lɔ ko fo ko saba o c'est à dire sarakatu jaliya de sara ye ko saraka min borila o kɔrɔ ye i ka kɔlɔn sen k'a di silamalu ma walima k'a di adamadenw ma i sanni ko en tant que mɔlu ye kɔlɔnji o ta la ka i nafa bɔ a la o baraji b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ walima yiriden dɔ turu donc yiri o min turu n'i bolo donc silamalu en tant que adamadenw ni kɔnɔlu ye yiri o den dɔ mun na i sanni kɔ o baraji b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ tarima faamu de ilmu yuntafaw bi walima i ka mɔɔ dɔ kara donc en tant que o t'i balola a la lɔnni wɔrɔ o baraji b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ i ka mɔɔ kana tariya la ile sara en tant que o ala denbaya balola tariya wɔrɔ o baraji b'i sɔrɔ walima i ka mɔɔ kana miniseya la walima i ka mɔɔ kana faransɛ la en tant que o biro kɔnɔ o baara la i sanni kɔ o baraji b'i sɔrɔ mais lɔnni bɛɛ yɔrɔ min ka fisa bɛɛ di wole i ka mɔɔ kana kuranna la khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu kira ko ay bɛɛ la fisamante mɔɔ min ka kuranna kalan kaba ka mɔɔ wɛrɛ kalan kuranna la k'o le ka fisa i bɛɛ di tarima faamu de donc wala ni mɔɔ min ka mɔɔ kalan al-Qur'ana la i sanni kɔ en tant que o t'i fana bi balo o la o tuma o baraji b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ aw waladu sɔɔliw yadu la walima den ɲuman o ye duwawu k'i ɲɛ i sara ka i den to karanna yan donc en tant que o kuranna karanna o nɛɛma b'i sɔrɔ kaburu kɔnɔ en tant que den o mɔlu karanna o nɛɛma bɛ s'i ma en tant que den o amirili ma ka sɔlatu k'i ɲɛ ka yasilu kara i ɲɛ o nɛɛma bɛ s'i ma waladu sɔɔliw yadu la o tarima faamu de ja den ɲumanya b'i sɔrɔ duwawu kɛli rɔ i sɔrɔ balu ɲɛ tarima faamu de o kɔrɔ ye mɔɔ min tɛ duwawu kɛla sɔrɔba sulu ɲɛ o ye mɔɔ juman di waladu su sukura lakum o ye waladu su le parce que a sina lo di n'i ka duwawu kɛ i di kɛ waladu sɔli di n'i ma duwawu kɛ i di kɛ waladu su di n'i ka duwawu kɛ i di kɛ duwawu den di n'i mana duwawu ma i di kɛ dankaden di yarabi k'an kisa ma ala ma o kɛra o la k'an hakili to an sɔrɔbalu ko ala ma o kɛra ka jilu ma f'an ɲɛ ala ma o kɛra ala kira hɔrɔma kosɔn serifulu yɛrɛ bonya kosɔn sɔli ala rasul donc mais nin na ni mɔnifin ka den sɔrɔ i y'i jija i y'i den mara i siko damayira la parce que aya ni tafsir la donc a b'o bɛɛ jira ka mɔɔ la parce que n'i sara k'i den to vagabɔnya la yan i m'i seko kɛ pour que a vagabɔnya ni dɛlɛnkanya ni gbɛlɛngbɛya dabila i sara k'a to o gbɛlɛngbɛya o ni o vagabɔnya o ni o dɔrɔguta o do sarabata ni a pandota ni a taramadɔta ni a tunbata ni a dadisita la yan karamɔgɔkɛ i kana siga fiyewu n'i sara k'o to o la yan a ba dadi sita ka tiɲɛni kɛ ale o to juru min sɔnna ile do kɔrɔmamɔ sɔrɔ kaburu kɔnɔ ye tarima faamu de a ba jɛnɛya kɛ yan a di sɛbɛn i fana k'o k'i bɛra jɛnɛya kɛ o la dɔ la wulitɔ sini ka i la sɛbɛn dalu ma i da ye a i bɛra jɛnɛya kɛ siɲɛ 70 walima siɲɛ 100 a i da yɛrɛ ɲi ko ne si mun bɛ kɔnɔ ma jɛnɛya kɛ hali fɔ k'i k'a kɛ
ye ko mun ka kɛ di ko i sara k'i den to jɛnɛya la k'o ka jɛnɛya mɛn k'i kɔfɛ k'o le sɛbɛnni filɛ i kun bɔnsɔn ko b'ale di bɔnsɔn ko b'ale di mɔgɔ kɛmɛ dontɔ jahanama sini a bɛɛ ta ma sɔrɔ n'a ye bɔnsɔn ne fɛ den harijɛ mɛn di mɛ n'ala k'a d'i ma kun ko le dɛ kira ko la yadkhulul jannata minhu so kira ko mɔgɔ min tɛ ala denbaya marala a mara ɲa ma k'o tɛ donna arijinɛ kɔnɔ a tɛ don fewu ya rabbi ka an kisi a ma ala ma o kɛla an na denbayalu ka i don an na da fɛ ala ma o kɛla an mara alamadiya min fɔ ni n'a faamuyali ko ɲuman ka d'an ma ala ma o kɛla ka sini fana yira k'an na ala ma o kɛla yasi hɔrɔma n'a baraka ka di an ma ala ma o kɛla ala kira hɔrɔma kosɔn siriful bonya kosɔn sɔli ala rasul n'ala sɔnna yan'an b'an tɔ yasi la a bɛna kabako caman ye suratul yasi ko la kabako caman sadi lɔnnalu kabako caman na bɔla ten a fanba a bɛɛ bɔla yasi le kɔnɔ a fanba hali ka taa tunu motɛri la a kana bɔ a nɔrɔ buto a yɛrɛ a kana mɛnɛ buto a bɛɛ bɔla yasi ne kɔnɔ wulibali do dɛ wulibali do dɛ k'a fɔ bɛrɛkisɛ ma k'a bila mɔbili kɔrɔ n kale na ala bonya na ni k'a kɛ n'o mɔbili kumara n b'a foyi f'u ɲɛ kuranna ko la i kana sɔn tari ma faamu de a bɛ bɔ yasi nin de kɔnɔ i ye kuma in faamu faama dana timini k'a t'a to mɔgɔ ta la bɛɛ k'a kafani fɛn min bɛ yasi kɔnɔ n'i k'o kara i bolo ma k'a gosi i bolo la walima k'i bolo latɛ karamɔgɔkɛ a nɛn tɛ kuma bilen fo k'a sa tari ma faamu de ni k'a kara nɛn ta karani ma a tɛ kuma bilen i b'i bolo bɔ a tɛ dɔrɔn o y'a kɛ ne ye bobo ye ni don k'a kara ɲa ta karan na i b'i bolo bɔ a tɛ a ɲa tɛ yeli kɛ bilen tari ma faamu de ala an kisi ni k'a karan comment on appelle ala lafiya ko ni fɛn ma ni ko nin kana kabinɛ sɔrɔ bilen i b'i bolo bɔ a tɛ a tɛ kabinɛ sɔrɔ bilen a si kɔnɔ tari ma faamu de wala i b'i bolo bɔ a tɛ a tɛ ɲɛnɛ kɛ bilen o banni a mɔli yena ni ɲɛnɛ kɛ la mais ale sen bolo bɔ yɔrɔ tari ma faamu de kabako bɛ yasi kɔnɔ de kabako b'a kɔnɔ mais ni ala sɔnna yan'an ban tɛ a la ni min bɔra a la i b'a ye ala k'an nafa n'a ye ala kira hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul bi hakili rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين